ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن ثم الصلاة والسلام على البشير النظير محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي على تنوكا على ولين مندو على من بي أفانينا أكاجين فنسان من كوننا كانغا ولدا كتا على كسرتك ماني كودوني أني ولتوكو تنيي كاسانغاني آيين دي لوليالي سيدي شريف أحمد Tijan Haidara ani atama nyogo uyu kunda Côte d'Ivoire jamana kan kaseka wele da kata ala kasrama ni kodonyi ani wele chogo tenyi ani katinye da kanu nyogo ani balmona. Alhamdulillah ni tourne baro bela jeli nuntuna kabe avrikalo klegali masamba fla ani muka ani woro ala sona tourne senfe Sayyid Sherif Ahmed Tijan Haidara aye bismillah mine ndosi sigida konnana ake baro bela jeli kunchelin kofe surafana to duni ambela jeli ɲɔgɔn sɔrɔ wajulu kɛnɛ kɔnɔna bonyakanw ani nisɔndiyakanw caman lasera dosikaw fɛ a imamu dugutigiw an balakaw jamiya ɲɛmɔgɔlakaw an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Ami Alahu Taala deli subhanahu wa ta'ala an sigila hɛrɛ la ka an wuli hɛrɛ la Alahu Taala mo kɛla ye. Sheikh Tijani Haidara a bɛna na kana kuma min fɔ an ɲɛna sunna Alahu Taala ka kuma na la ikraha fi din ka an kɛ a faamuyabaga ye ka tila ka baara kɛ ni kumakanw ye Alahu Taala mo kɛla fo ni ka wasa ka Alahu Taala ka nɛɛma jigin a kɔnɔ Alahu Taala mo kɛla ka yafa